a tɔgɔ ye Défendons le Mali. Kuma lasurunya la an bɛ se k'a fɔ anw ta ye Mali ko ye. Anw ta ye Mali ko ye. Défendons le Mali association kɛmɛ naani tan ni saba de b'a kɔnɔ. Donc ko sisan an ko anw ta ye Mali ko ye. N'i ko anw ta ye Mali ko ye bɛɛ bɛ se ka ɲininkali kɛ barisa an bɛ élection waati de kɔnɔna la sisan ko jɔn ta tɛ Mali ko ye. O ɲininkali bɛ se ka kɛ. Barisa bɛɛ bɛ ka déclarer nin bɛɛ b'a fɔ ko ta ye Mali ko ye. An bɛ commune 5 de kɔnɔ. An bɛ se k'a fɔ k'anw ta ye Mali ko ye ka tɛmɛ candidat in bɛɛ kan. Barisa n'i ye anw ka hakilina yɛrɛ ta Défendons le Mali dɔ wɛrɛ tɛ yen ka Mali a bɛ dingɛ min kɔnɔ k'a bɔ. Anw kɛra député député ka wolo a bɛ sariya voté fɔlɔ. N'i ye sariya voté fana fɛn fila de don. Député bɛ se ka sariya ka da population ka degun kan puisque ale ka surun population na ka population ka degun k'a lajɛ k'a bayɛlɛma k'a kɛ sariya ye. U yɛrɛ k'a voté n'u b'a fɔ o ma ko proposition de loi u yɛrɛ bɛ se k'a voté ka gouvernement wajibiya ka taa baara. Filanan ye jumɛn o ye projet de loi ye o projet de loi o bɛ bɔ gouvernement yɔrɔ o min bɛ bɔ gouvernement yɔrɔ député fana b'o fɛsɛ kɔfɛ ni a bɛ population ka hamina ta u b'a voté k'a di gouvernement ma donc député ka rôle ye loi voté sariya ninnu o voté ani k'a di gouvernement ma ka gouvernement contrôler n'a bɛ ka waleya n'a tɛ ka waleya. O député ka rôle bɛɛ donc an bɛ se k'a fɔ wolotigi bɛ yen nka o kɔfɛ n y'o de fɔ n ka kuma kɔnɔna la k'a fɔ député ye adamaden de c'est vrai a ka baara tɛ ka worobinɛ sigi a ka baara tɛ ka sira dilan a ka baara tɛ ka ekɔliso jɔ mais puisque an ye adamaden an ye société civile de anw de bɛ population ka degun de fɔ kosɛbɛ an ko ko politique mɔgɔw dɛsɛra donc ka da an ka adamadenya yɔrɔ kan an ka volet social kan barisa nin kelen de b'anw na anw de bɛ ka population nɔnna bila bi mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'a nɔnɔ ka di anw an ko anw fanga la anw ka nafolo la anw hakili la an bɛ population dɛmɛ jiko sirako ekɔliso ko santé ko o de an bɛ ba de bɛ anw na bi ni anw kɛra député ye ka wolotigi tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ tila ka nin bɛɛ kɛ n'o y'an ka volet social ye. U bɛ layidu minnu ta anw ye n'an élu la aw ka sigida jiko an bɛ solution k'a la aw ka sigida sirako an b'a dɔn u ka baara tɛ mais u bɛ se ka wuli u ka position kama cogo min na sigida bɛ se ka lafiya cogo min na komi u dɛsɛra an yɛrɛ fana muso an bɛna lajɛ n b'a ɲini balimamuso bɛɛ fɛ halisa an ka danaya da an yɛrɛ kan an ka courage ta an ka tugu u nɔfɛ même ni an b'a kɛ cogo min na hali ni u bɛ liste d'an ma an bɛɛ bɛ se ka kɛ liste min na pour que au moins an bɛ se ka lafiya di an ka sigida ma cogo min na ji sanuma an ka se k'a sɔrɔ kalan ɲuman an ka denmisɛnninw ka se k'a sɔrɔ. Kuma laban min bɛ ne bolo ka fara n tɔɲɔgɔnw ka kuma kan o ye ka welewele bila commune 5 cɛ n'a muso denmisɛnnin ni maakɔrɔba u ka bɔ le 29 mars ka taa kala ta Défendons le Mali kalisi ye kala tɛ se ka ta k'a sɔrɔ carte d'électeur t'i bolo u ka bɔ ka taa carte d'électeur ninnu retirer parce que o de y'u ka kɛlɛkɛ marifa ye.